Atu. Ha. Abun kera chugo. An kileton. Mban. Aw jige yar masibe. Edu na joga. Ne gena ko na kalo sarare mu. Ko kalo sarawa. Boyay. Kalante école minare. Ulu de ka war kanin kacha. Problème tala. Nere nyeba ko école ni tableau la. Ni mogo mi dentu ago école na. Wallahi ate do dala. Kalan foy de ta ko école sunna. Nere bina fere ke ki bo école na. N'a fɔra ko école bɛ kɛ don o don grève de b'a ka école la don o don monsieur dɔ man kɛnɛ walima don o don monsieur dɔ bɛ ka taa den wuli yɔrɔ la o ye école taabolo ye i kɛ pewu n bɛ n'i bɔ école la ka t'i don école wɛrɛ la i y'a mɛn wa. Awɔ ne yɛrɛ kun na kuma in fɛ ɲɛna mɛn nɔ. O ye kuma jumɛn. Kabini ni congé taara an ye sɛbɛnni min kɛ ala ma se page kilancɛ ma. Don o don bɛ kuma kura de fɔ ni bana min b'a fɔ ko dumuni b'a bolo a b'a fɔ k'a bɛ taa ci la. E ni ala cɛ ne ka n den to nin école la o tɛ ne mago satɔ ye sɛbɛnni ma se page kilancɛ ma o page kilancɛ e ka jateminɛ o ye kalanyɔrɔ ye depuis congé tali ni sisan cɛ a bɛ kalo joli bɔ hali e ma page kelen sɔrɔ sɛbɛnni la o fo kilancɛ t'i ka minɛnw bila e tɛ to nin école la tuguni t'i ka sɛgi bila i ba ka baaramisɛnnin minnu bɛ yen i bɛna dɔ kɛ yan'a ka na i y'a mɛn wa. Awɔ. Ni hɛrɛ n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ wari sara kuma bɛɛ page kilancɛ hali a ma fɛn kelen sɔrɔ fɔlɔ ko kilancɛ. Damele ko bɛ cogo di? Jeliba ko man bi dɛ. Ko man cogo di? N'i sɔrɔ. Ne b'a fɛ k'e ɲininka o. E kɔfɛ yala mɔgɔ wɛrɛ b'a kalama ko ne ni Ami bɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Damele, ne bɔra a kalama cogo min na, maa wɛrɛ fana bɛ se ka bɔ a kalama ten cogo la. An tɛ kala sɛmɛ yen nɔ bilen koyi. Kala bɛ sɛmɛ min kan, o ye e yɛrɛ de ye. I b'i jija ka segin i kɔ walasa maa wɛrɛ kana na bɔ a kalama. Nka n'i continuera tan, ni ni walimuso bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ dogo Bamako dɛ. Ni walimuso yɛrɛ fana ni walicɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ dogo. Ko in ka datugu a ka dan sira la, a bɛɛ lajɛlen bɛ e de bolo ani Ami yɛrɛ. Baasi t'a la n y'a faamuya. O de kun ne bɛna fɔ. Ayiwa baasi tɛ. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ante. Ba. Right. Burayin, I ka dumuni filɛ nin ye. Komi n y'a jateminɛ depuis sɔgɔma Ami bɔra daga ma sigi. I bɛ dumuni dɔ bɔ yen. Burayin o tɛ foli ko ye. E b'a dɔn ne kan k'o kɛ o. Dun y'an bɛɛ de jɛ wa an bɛɛ de ye kelen fɛnɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ an ka kow kɛcogo tɛ kelen i n'a fɔ dumuni tobi n'a ɲɔgɔnna. Hali ne se ne yɛrɛ ye wallahi ne b'o bɛɛ bɔ a la. Halisa Ala ka tɛmɛ ɲɔgɔn na. Ala k'a sara i bolo. Ala yir'i la. Amina ya Rabbi. Baasi t'i la. I bɛ ci dɔ la? Ayi. Ɲɛma k'i sigi. Ayiwa Mami, n'i y'a ye n ko n k'i sigi, ni ɲɛ b'i la sira min kan, sira ɲɛnama don. Nka halisa I b'i jija I bɛ dɔ fara a kan. I ba filɛ cogo min na nin,
ne b'a ɲini i fɛ n'i ma min fara i ba ka ɲumanya nin kan kana to fɛn ka bɔ a la i y'a faamu buna adamaden muso dɔ t'i wolo nka o de bɛ kɛ lamɔ ɲuman donni ye i y'a faamu kana ta denmisɛnninw ka bi ko ninnu fɛ dɛ kana i ta manamana ko ninnu si fɛ i ba nin lajɛ dɔrɔn n'i t'a la a tɛ se mɔgɔ ma a ka kuma man ca a muɲunen don a bɛ mɔgɔ bonya buna adamaden o adamaden n'i bɛ mɔgɔninfin bonya o ye e selen a tigilamɔgɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen foyi tɛ bonya sanfɛ i jija i ka k'i ba ɲɔgɔn ye i y'a mɛn. Tɔnɔ fana yɛrɛ tun bɛ fɛn min ɲini ayiwa n tulo b'i la. Ne ko nafa jumɛn de bɛ bɛn nafa caman de bɛ bɛn na kelen ni aw bɛnna ko bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ sigiɲɔgɔnya duman b'o kɔnɔ hɛrɛ caman b'o kɔnɔ kunandiya caman b'o kɔnɔ wa a nafaba yɛrɛ ye min o ye sigi duman ye en tant que bɛn bɛ du yɛrɛ kɔnɔ walahi du tɛ kɔngɔ abada en tant que bɛn bɛ du kɔnɔ diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ se aw la foyi tɛ bɛn bɔ. n'o ye tiɲɛ ye munna don o don aw bɛ mankan misɛnnin na. ayiwa n'i tilara i bɛ se ka taa. Bidenw wa hakili la k'u ma se yɔrɔ o tɛmɛnen don. Gracias. Monsieur ko k'an ka bangebaa dɔ wele ka taa direction na mais a ka di ne e de ka taa direction na. Convocation bɛ di mɔgɔ ma kun fila de kama. I tilennen tɛ walima i ye impolé ye kalanyɔrɔ la. Mun de tora ye min ma kɛ e ye? Tɔ bɛ bɔlɔ la, bɔlɔ yɛrɛ bɛ tɔ la. Ne tɛ nin ko dɔn i ka manamana ko la koyi. N'e ma kalan kɛ e bɛna jumɛn kɛ? Walima e bɛ fɛ ka kɛ dɔrɔgutala de ya? Walima manamana mɔgɔ? N tɛ nin ko dɔn dɛ. N bɛ tila ka mun wele sisan k'a f'a ɲɛna ko convocation dira e ma kalan la, impolé. Nin ye mun ye? Marabaliya la carré kɔnɔ ten tɔ. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. I tilara tasa la? Ma tila dɔɔnin parce que ne yɛrɛ ma dumuni kɛ fɔlɔ komi n kan ka wulili dɔw kɛ yanni n ka dumuni kɛ. Yafa ma n jo t'a la komi n kun bɛna minɛnw ko de n bolo n tilala dumuni. Ayi o tɛ ko ye a fɛnɛ mɛnna dɔɔnin koyi. N jo t'a la. N buramuso hakɛ to dɛ. I tɛ nin minɛ wa i k'a don o la i yɔrɔ. Ayi n burankɛ ne ma kɛ nin kama ne kan ka kɛ ye o ne b'i n'a fɔ ne fa ye. N buramuso ne de y'a bɔ dumuni minɛ la hali n'a tɛ bɛrɛ bɔ sa nka a kɔni ka di ne ye i k'a minɛ walasa n fɛnɛ bɛ se k'a dɔn ko n buramuso fɛnɛ ye na nisɔndiya o de ka di ne ye sinon ne m'a dabɔ foyi kama. N burankɛ ni ne ye nin minɛ a b'i n'a fɔ ne ye dumuni min tobi ka na di e ma o sara de ye. Ayi ne de y'a bɔ k'a d'i ma walima i bɛ fɛ an ka kɛlɛ. Tanti kana ni ban ka minɛ a minɛ ni e y'i ban ka minɛ tɔnɔ bɛ jɔ a yɛrɛ la de o. I ni ce ala y'i sara ala ka caman bila ne la. I ye farafilako ba de kɛ. Munna? Wala ni tanti bɔra a kalama ko tanti Fanta de dumuni tobi ka d'i ma wala a bɛ kɛ mankanba de ye. Kuma tɛ n tɔntɔn Lamini bɔra a kalama o ka jugu n'a bɛɛ ye o maloya tɛ bɔ foyi de fɛ. N t'a ka subahana kumaw la i y'a mɛn wa?
e kilari ka ciw la tɛmɛ ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ dɛ k'i ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ a b'i n'a fɔ pili de bɛ k'u la. Okay. Biye ko la ga manyare. An bangebaga y'an labɔ so kan ka na kalan ye. Mara bɛɛ t'an bangebagaw ka mara ye. Mara dɔ ye karamɔgɔ ka mara ye. Karamɔgɔ la dɔgɔman tɛ yen. Kalanden de ka dɔgɔ. Wa o kalanden de bɛ tila ka laban ka kɛ karamɔgɔ ye. E mɔgɔ o mɔgɔ ne mago bɛ dɔnniya la. Ni min ma jigin t'a sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli. Mami n'i ka kuma mɛn. Ne ma deli ka n bangebaga kan sɔsɔ fɔlɔ. Nka ne tɛna sɔn ka dɔgɔyama ka se n karamɔgɔ ma. Wa ni mun tɛ da ne ka so, ne tɛna sɔn o ka da ne ka kalanyɔrɔ la. Karamɔgɔ ka bugɔli bɛ tɛ k'i ko man di ye. Mɔgɔ tɛ dɔnniya sɔrɔ ni ma sɛbɛn. O dɔnniya sɔrɔ sara, o de ye bugɔli ye. Ni mun ye bolo? Kan ne kun bɛ dumuni kɛlɛ o fama. A tilala ko ne ka na n ka kasa ta. Como? Ne ko n ko tan ne kun bɛ dumuni kɛlɛ o fama. N'a tilala ko ne ka na n ka kasa ta. Munna? Ale bɛ dumuni dilan ka di i fa ma pour quelle raison? M'a di Fanta! Eh Fanta! Nam. Mun de donna e ma? Mami, k'a minɛ o la. I ka ko y'a mɛn a? Awɔ. Fanta, mun de donna e ma? O ye jumɛn ye? E bɛ dumuni dilan ka di n fa ma kun jumɛn de la? I kɔrɔkɛ ko ne bɛ dumuni dilan ka d'o ma kun jumɛn na wa? I kɔrɔkɛ e bɛ dumuni dilan ka d'o ma kun jumɛn na? E b'o fɔ ne de ma? Mun ne de bɛ n ka nasɔngɔ bɔ? Ne yɛrɛ bɛ malo san. N'i y'a faamu sa, e de ye denba ɲuman ye quoi. E bɛ ne ka balo ta k'a di n'importe qui ma ko ne kɔrɔkɛ. Pour que Fanta, kana na nin se fila tuguni, n ka kuma faamu wa? O mun b'a daminɛ tɔ tantɔ? A muso tɛ yan? Kuma fɛ k'a muso tɛ yen wa? N'o bɛ yen nɔ ne bɛ dumuni d'a ma. N'o tɛ yen, e ka mun b'a la? N'a to yen kɔngɔ k'a faga. A ka sa. Ne tɛ se k'o kɛ. E tɛ se k'o kɛ? Ayi ne kɔni tɛ se k'o kɛ. Ok. E bɛ mun kɛ? Fanta, an bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ. E kɔni tɛ fɛ k'e bɛ to kɛ mankan na koyi. Natankolo. N fa tɛ yan. Sabali sa, ni kan ka kɛ mankan na ko yɛrɛ. A bɛ na n sɔrɔ a mankan na ko don. Fanta, désolé nka k'a dan i ka kuma faamu wa? N bɛ taa, n bɛ tila ka segin ka na a nɔfɛ. Kun min na a ye dumuni in kɛ dɛ, a b'a ɲɛfɔ ne yɛrɛ. N'o t'o Natankola la. Bon nin fana ka k'a dan i bolo, i y'a faamu. Kana na n ka malo bɔ k'a d'a ma tuguni. N'a muso bɔra, kɔngɔ k'a faga, k'a si kɛnɛ den tigɛ, ne mago foyi t'a la. Malankolon bilalen. Ko ne kɔrɔkɛ. E de bɛ n'o fɔ ne ɲɛna? E bɛ n'o fɔ ne ɲɛna wa? E b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan? Dumuni, i bɛ fɛn min yɛrɛ dun dɔrɔn i bɛ taa bɔ kɛ. Mami, tɛmɛ ka na yan. Ne ko ni e cira wagati min na mun ne tɛ mɔgɔ ka ci kɛ o heure la de. Ne ma fɛn ka na tasa ta sɔnni i fa ka bɔ a kalama. E ne ci wagati min na o y'a sɔrɔ ɲɛgɛn kun ma. O y'a sɔrɔ ɲɛgɛn kun ma ko den jumɛn? O ye manamana ka ye dɛ. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Manamana mɔgɔ bilalen. E ma dɔn denmisɛnnin bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. Daniel, ne tɛ ka foyi faamuya la sisan nɔ. I fari fagalen don. O tuma na mun de b'i la? Awa.
ala la jarabi dɔ de bina ne ka tile filɛ in na ne ni muso furulen dɔ de kɛra ɲɔgɔn fɛ nka ɲɛ b'a la mɔgɔ de bɛ ka sɔn ma na ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ ko in kɛ cogo cogo ni misalenba de filɛ nin t'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn kɛ an kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara n'a y'a sɔrɔ muso gana de don o bɛ faamuya nka muso furulen o ma nɔgɔn dɛ hali n'i y'a k'i yɛrɛ ye a tɛ bɛn i ma sani nin ko in ka taa yɔrɔ jan ne b'a ɲini fɛ i ka nin jɔ n tɛ malo barika ka bon dɛ Mami, era nana donare. Klasi dun tɛ dɔn sa. Mɔgɔ kan ka taa ekɔliso la yanni heure dumuni. Legi, récitation kan ka kɛ bi y'a ta. Cɛ mami ne m'o ta sa. Ne yɛrɛ nana kaye dayɛlɛ ka lajɛ a cayara ni ɲɔgɔn na ne kunkolo bɛ ka n dimi. Ne yɛrɛ tatɔ tɛ bi yɛrɛ. Legi, m'o ɲɛ dɛ. Kalo o kalo i ka kalo sara bɛ sara. N'a fɔra k'e tɛ sɔn leçon ta ma. Fɛn min yɛrɛ tɛ fɛn gɛlɛn ye yɛrɛ. Ha Manuel, femme noire, femme africaine. Autre Manuel, je pense à toi. Ne dɔgɔnin e bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn nin bɛ sɔn kalan de ma diɲɛ fɛn foyi tɛ min ma kɛ nin ye kalanko la mais a tɛ se foyi la wa don o don ne bɛ taa ekɔli la kuma bɛ 100 di ma nka a tɛ sɔn abada fo ka 200 de d'a ma o bɛ d'a ma hali papa ye kuruge misi ta ye pour que kana kuru k'a kun so mais a tɛ sɔn wa ni kalan bɛ ta san o san fini kuraw ni samara kuraw bɛɛ bɛ san ka d'a ma mais mɔgɔ lankolonba a tɛ sɔn kalan ma a ɲɛ lajɛ bani. I t'a kɔnɔ e bɛ ne ka kalo sara sara. E bɛ ne ka finiw san di ne ma. E yɛrɛ ye san joli kɛ ekɔli la? DEF la. E ma san 5 de kɛ yan. I t'a bɔ ne la. Taga tɔ lajɛ bani kalanden kolo bilalen. Awɔ ne dɔgɔnin k'an bɛɛ wala. N fa maa t'i ta muso min ka ko fɛ u y'u yɛrɛ dama ka ko ye koyi n'u y'u ka kow daminɛ. Jeliba kɔni baasi t'i la. Alhamdulilayi Lamine. Bien Jeliba ça tombe bien. N fa min filɛ nin ye kɔrɔ Jeliba n fa ye maalankolon de ye. Awɔ kosɛbɛ sabula n fa y'a yira ne la yan nin du in kɔnɔ yan ko ne ni ale tɛ mɔgɔ suguya kelen après vous ayi Jeliba n tɛ ka kuma kɔfɛ o après vous bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo. Ne y'a faamuya kumakɔrɔ lawuli a bɛ fɛn caman kɛ dɛ. Kumakɔrɔ lawuli tɛ Jeliba. N b'a ɲini i fɛ a ka sabali nin ko in yɛrɛ bila Ala kama. Jeliba n'i ye nin ko in bila sans pere ka jigin n kan n fa bɔra k'a fɔ yan du ko in na a nana mankan kɛ ne la yan ko fo ka du wari bɛɛ lajɛlen d'ale ma ko ka nin so in laban. De 1 o kɛra de 2 n fa ka bana na ne nana ne ye wari bon k'a di n fa ma n fa ko k'ale t'a fɛ. Jeliba Ala ni kira kama wallahi bilahi trop c'est trop n fa bɛ maloya n fa tɛ sɔn ka ne ka dumuni kɛ ne kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ a ye dumuni min kɛ a b'a sara de wallahi bilahi a b'a sara de Jeliba a b'a sara e m'a faamu ne bɛ ka dumuni Ala ni kira n fa e nin kɛ ne la n fa Lamine ko Ala c'est bon ça c'est bon n fa n kɔnɔ ni ma marifa ci i ka kuma Ala c'est bon Lamine ko la ti ko sɛnɛ la aw fila bɛɛ lajɛlen ye balibu de aw de y'o ye a bɛ n fa e ka ne kɔnɔ e m'e ta kɛ e ma ne de i bɛ ka kuma caya ne bɛ faga dugu la walayi Lamine ne ka nin yɛrɛ lajɛ n fa e yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ kuma kelen aw tɛ ne de don walayi bilahi aw tɛ ne de don aw yɛrɛ cɛkɔrɔba a ye n dabila sa. Jeliba ko bɛɛ ma bɔ ka kɛ ɲinan sisan wa. Ko jumɛn kɛra ne ye. E m'a bɛɛ ye sisan wa. Ni ne kuma ne fɛ nin kana na sɔn mɛ e ka ne lamɛn kɛ e ka ne lamɛn nin ko sugu ninnu ma ye walayi bilayi balibu baw. Jeliba dɛ e t'a dɔn e fɛ ko Lamine ta bɛ bɔ a la ni ma kun yan a bɛ na n sɔrɔ yan.